Novembre kalo kile duru samba fila ani mugan ani saba aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma aw bisimila on dutili ka kunnafoni di kɛnɛ kan. Miliyɔn 50 o tara ka di an ka jamana finitigilakaw ma Sodima o directeur général fɛ n'o ye Mama Ɲakandu ye walasa k'u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ u ka se ka kɛlɛ kɛ cogoya min na an ka jamana na ni o tara ka di u ma Novembre kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnin na état major o kɔnɔ. Salon international de l'artisanat du Mali ni o ye siyama ye o tako nanina o kan ka daminɛ ni kalo yɛrɛ tile 23 natala n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 3 o la o hukumu kɔnɔna na an ka seko ni dɔnko ministre Andekoli Gindo a lancement o kɛnɛ kan ale ye a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ invité d'honneur ko bɛna kɛ Burkina Faso ye wa fana ko nin kɛnɛ ka a dabɔlen de don an ka jamana bolola baarakɛlaw olu kama walasa u bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili falen kɛ u ka baaraw tagaboloya la min bɛ se k'a to ni ɲɛtaga o bɛ se ka sabati a la cogoya min na san fila o san fila ale bɛ kɛ Mali la. Octobre kalo tile 30 o tɛmɛnen MINUSMA mɔgɔw olu bɔra Kidali mara la ni ka u kun ɲɛsin Gao ma u tagatɔ u yɛlɛla mugu pɛrɛn kan ni o kɛra sababu ye mɔgɔ dɔw olu jugina u cɛla o tɛmɛlen kɔfɛ DIRPA o ɲɛmɔgɔba colonel Suleman Danbele ale ye laseli dɔ kɛ a ka laseli ninnu kɔnɔ a ye a ladɔnniya k'a fɔ ko bi na ko MINUSMA mɔgɔw ko ye an ka jamana kan 8 ko ka o de labila ni ka bɔ u la wa ko o kan 8 ninnu cɛla ko 6 ni o kɛra baara kun fɔlɔ ko kɛra sariya fɛ nka a kun filanan n'o ye Kidali ale ni Agel Oke ko olu de ta ko ma kɛ ni sariya sira ko sabula olu yɛrɛ bɔra a kibaruya kalama bɔlɔlɔsiraw sanfɛla de la ko MINUSMA mɔgɔw ko o bɔra Kidali mara la. Segu sira kan Banakɔrɔ juru olu ni ɲɔgɔn cɛ min kulu marifatigiw ye minnu ma se ka lakodɔn olu ye tasuma ka o don sira dilan mobili olu caman na ni o kɛra octobre kalo tile 31 ka dugu jɛ novembre kalo o tile fɔlɔ la nka min ye mɔgɔ ye ko olu ma to a la mobiliw caman ko olu de tiɲɛna. Mayinakaw fɛ école karamɔgɔ dɔ ale dansigi a ka ɲɛnɛmaya la octobre kalo tile 30 o tɛmɛnin na nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati la a y'a ka bolimafɛn sen 2 ka o bila jida o masurunya la ni ka sɔrɔ k'a yɛrɛ fili ji kɔnɔ a su o taara ye nɛgɛ ɲɛ 12 o wagati la a yirala k'a fɔ ko ni école karamɔgɔ masinɛ ko furumuso kelen ko kun bɛ a bolo ani den 2 fana o fana kun bɛ a bolo. Burkina Faso ɲinɛ ye a san 9 ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré ale ka fanga o binna a ka fanga binni o sen fɛ mɔgɔ caman olu nintanyala ani mɔgɔ 100 ani kɔ olu de jugina minnu jugina olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulubaku kelen ni waleya ninnu o kɛra halamisa donya dɔ fɛ octobre kalo tile 30 la ni ka taa se novembre kalo tile 2 ma san 2014 na mɔgɔ minnu jugina olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulubaku kelen san o san octobre kalo tile 31 olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma ani fana ni ka laɲini kɛ u ka jamana marabaga fɛ ɲinɛta o bɛnna tarata tɛmɛnen ma u ka o lajɛ o kɔnɔna na o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko san 9 o kɔnɔ ko ɲɛmɔgɔ 5 o de ye u ka jamana mara nka ko ni a ta bɛɛ lajɛlen hali bi k'u ka laɲini o ma se ka sabati ko sabula mɔgɔ minnu sen yira ni kasara in na k'u bɛ fɛ olu ka se ka ɲangi sariya ɲɛma. Côte d'Ivoire jamana kan utikalo tile 12 o tɛmɛnen na sergent chef dɔ ale ye a ka marifa ka o feere jagokɛla dɔ ma 80,000 o tɛmɛnen kɔfɛ a ko ye layidu fana di a ma k'a bɛna yamaruya sɛbɛn dɔ bɔ ni k'o di a ma walasa marifa o bɛ se ka to a bolo cogoya min na nka ni jagokɛla masinɛ ale ɲɛmɛna sira la n'a taara jalakili sɛbɛn don ni sergent chef o kama o kosɔn sergent chef ale yɛrɛ minɛna octobre kalo tile 19 tɛmɛnen ni ka don finitigilakaw olu ka kaso la. États-Unis jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden octobre kalo tile 30 o tɛmɛnen na ale ye laseli dɔ kɛ a ka o laseli ninnu kɔnɔ a ye a ladɔnniya k'a fɔ ko janvier kalo tile fɔlɔ natala san 2024 k'a kɛmɛ ka a boloda jamana 4 ne ko olu bɔ u ka programme dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko agoya ni o ye programme de l'Afrique ni o de b'a to farafinna jamana mɔgɔw olu bɛ taa feere kɛ États-Unis jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma nisɔngɔ sara yen don ani mɔgɔw ye o jamana kofɔlen 4 ninnu cɛla Niger ani Gabon olu bɛ a la olu ta sɔrɔ la fɛn min fɛ o ye fanga dafiri ani ni o jamana ninnu bɛ ka mara finitigilakaw fɛ a tɔ jamana 2 o ye République centrafricaine ale ni Uganda ko sabula k'olu ye dansago adamadenw olu ka hakɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Uganda o jamana kɔnɔ
k'o sababu kɛ ko mɛn kalo tile 29 o tɛmɛnen na olu ye sariya dɔ ta u ka jamana kɔnɔ. O sariya in na u kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko cɛ ani cɛ, muso ani muso ni olu minɛna ɲɔgɔn fɛ ko ɲangini juguman bɛ ta ka i sɛgɛrɛ ka da ni waleya ninnu kan ni jamana 4 ninnu olu sen bɔra ni kulu in na. Kenya jamana ɲɛmɔgɔ William Ruto ale ye Royaume-Uni masakɛ Charles III o ni a furumuso Reine Camilla ka olu bisimila u ka jamana kɔnɔ octobre kalo tile 30 o tɛmɛnen na ni masakɛ ni a furumuso o ye tile 4 jate ka o de kɛ Kenya jamana kɔnɔ. U ka tagali o kun bɛ waleya caman kan. O kun fɔlɔ dɔ o ye kabini san 1895 ka taa se san 1963 ni ma tɔɔrɔ caman o taara ka ɲɛsin Kenya jamana kɔnɔdenw ma colonisation o wagati la. Ani fana Kenya jamana kɔnɔden mɔgɔ 10,000 ani kɔ olu fagara san 1952 ka taa se san 1960 o wagati la. O wagati tɛmɛlen kɔfɛ Londres jamana ale sɔnna san 2013 ni ka hakɛ dɔw ka olu sara Kenya jamana kɔnɔden mɔgɔ 5000 ɲɔgɔnɛ nka o ni a ta bɛɛ lajɛlen kulu minnu ka baara ɲɛsinnen don adamadenw olu ka hakɛ lafasali ma Kenya jamana kɔnɔ. Olu y'a ɲini ko Royaume-Uni masakɛ a ka bɔ ni ka yafadeli kɛ Kenya jamana kɔnɔdenw ye k'o de bɛ se ka olu dusumada. Nka min ye Royaume-Uni masakɛ a ma yafadeli kɛ a ka nin tagali la nka a ye a ka dusumakasi waleya minnu taara ka ɲɛsin Kenya jamana kɔnɔdenw ma a ye a ka dusumakasi ka o de yira. O bɔlen kɔfɛ tuguni a ka tagali wɛrɛ o ye Kenya ale ni Royaume-Uni olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na a ka nin tile 4 tagama ninnu kɔnɔ ani u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw sinfilakaw ani entrepreneurs ani olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. O bɔlen kɔfɛ tuguni ɲɛfɔli kɛra ye Kenya o tariku fana kan. An bɛ taa Nigeria jamana kan. U ka jamana worodugu yanfanfɛla la Yobe o mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Kayaya ye. Nɛgɛ ɲɛ 20 o wagati la octobre kalo tile 31 o tɛmɛnen na kulu marifatigiw olu ye mugujugu ka o fili yenkaw ma ani marifa mugu k'o sababuya kɛ k'u ma sɔn ka nisɔngɔ sara u ka baganw olu kunkɔrɔ. A wagati kɛlen na mɔgɔ 17 olu de nin tanyara ani mɔgɔ 5 olu de jogina. Israel ale ni Hamas alibi olu ka kɛlɛ o juguyalen don. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Hamas olu ka kɛnɛya minisiriso o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni kɛlɛ in daminɛ wagati octobre kalo tile 7 ko mɔgɔ 80,000 ani mɔgɔ 500 ko olu de fagara ni olu cɛla ko denmisɛnnin 7,000 ani 500 ko o bɛ olu la ani ka fan camanba ko o ye civil ye. Israel o jamana kɔnɔna na olu ka ɲɛmɔgɔ olu y'a ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni kɛlɛ in daminɛ wagati la ko mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 ko olu de fagara. Wa tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 31 tɛmɛnen na min ye Israel ye olu ye mugujugu ka o fili mɔgɔ wɛrɛw ma tuguni ni mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna Gaza mara kɔnɔ olu sara ani u ka bâtiment 20 ɲɔgɔnna o fana jinina. O bɔlen kɔfɛ novembre kalo tile 3 o tɛmɛnen na Israel u ye mugu ka o fili fana ambulance dɔ ma Gaza o labitaniso o da la. O tɛmɛlen kɔfɛ États-Unis o kɔkanko minisiri ale y'a ɲini Israel o minisiri ɲɛmɔgɔba fɛ ko walasa hali bi kɛlɛ o bɛ se ka jɔ cogoya min na. O ni mɔgɔw olu y'a laɲini walasa ko hali bi ko fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min kɛlɛ in a bɛ se ka dabila cogoya min. Sisan an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ kan. Liverpool o donnantalanba dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Luis Diaz. Octobre kalo tile 28 tɛmɛnen ale fani a ba ka olu to tajitayɔrɔ dɔ la Venezuela o dancɛ masurunya la. Motobatigi dɔw olu ye olu ta ni ka taa ni o yɔrɔ la nka finitigilakaw olu sera ka Luis Diaz ka ale bala sɔrɔ min a fa ye u taara ni o ye. A fa yɛrɛ n'ale entraîneur kɔrɔlen n'a bɛ fɔ ale ma ko Luis Manuel Diaz. O tɛmɛnen kɔfɛ octobre kalo tile 30 o tɛmɛnen na finitigilakaw olu ka ɲɛmɔgɔba n'o ye William Salamanca ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilaka mɔgɔ 200 ko o de bilalen don u ka dugu kɔnɔna na minnu bɛ don du ani du walasa u bɛ se ka kibaruya ka o sɔrɔ Luis Manuel Diaz ale kan. Ani fana o bɔlen kɔfɛ fana k'u ka jamana nafolo $200,000 ni o bɛ taga bɛn euro 45 hakɛya ma k'o de bɛ u ka bolo kan ni mɔgɔ min sera ka kunnafoni sɔrɔ Luis Manuel Diaz ale ka kibaruya la k'o bɛ taga di u ma.
an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin ye an bɛ aw fo kosɛbɛ aw ka kulomajɔ ni lajɛli la saga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli balase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma a bɛ se ka to ka an ka kunnafoni ninnu Ondu Tele ta bɔlen kɔfɛ a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production ale ka page sanfɛla la YouTube Facebook TikTok olu ni a ɲɔgɔnna caman ala ka basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ n'ala ka jɛ ye